An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lasutuma bi dɛnɛ ye dɔn furaji daminɛ dɔ fɔlɔ don bi dɛnɛ bɛnnen bɛ nazara san kalo 7 juillet kalo don bi o tile 22 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye seliba kalo ye an balana k'a fɔ bi o tile 26 ye jate la san kalo 12 don yira san 1443 don dugawu de b'i kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoni filɛ ka wulada k'a fɔ juma tɛmɛnen na ni jugawale kɛbaw olu donna kati kɔnɔna na o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni yɛrɛ fanba ye bi ka fara an ka polisi laka minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye komisɛri dɔw ye olu ka kulu 17 na olu ka kalan kun kɛra jamanatigi taara o kɛnɛ kan kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na kalata baaraw bɛ se ka sigi ɲɔgɔn kan sen kan cogo min na o baaraw kɛra fara ɲɔgɔn kan ba ye jamana ma ɲɛmaw ni politikitaw ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛ ka kunnafoni fanba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔrɔ balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka lɔdɔ k'a fɔ me ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ ye ni jugawale kɛbaw ka dɔn k'a fɔ dɔw furancɛ kelen u kɛlen kɔfɛ n'i y'a sɔrɔ poste min bɛ yen n'o bɛ santigi la u kɛlen kɔfɛ ni ka taa wulikajɔ ta ka ɲɛ sɔma o kɔfɛ k'u kunda Kolokani kan an balada k'a fɔ alamisa don o dugusajɛ min ye juma don ye an balada k'a fɔ u donna kati kɔnɔna na baara in kɔni kɛra an ka jamana lakanabaaw ka wulikajɔ ni cɛsiri ni timinanja min kɛra u la ma ninnu tun y'a dabɔ ŋaniya juguya min kama u ma se ka sira sɔrɔ wa wulikajɔ kɛra ka se ka maa kofɔlen ninnu yɛrɛ k'u bɛɛ lajɛlen bɔnɛw ni na ka maa dɔw ni to ka dɔw yɛrɛ ɲɛnama minɛ an balada k'a fɔ an ka bolo k'an ka finitigila ka kelen o ni tora ka tila k'an ka finitigila ka maa 5 bɔɲango olu kɛra maa jɔngɛnɛw ye ko in yɛrɛ sen fɛ katikaw ka maire ka dangan n'i y'a sɔrɔ Badara Alu Sangare ma min na ko bɛ sira ale yɛrɛ kunnafoni dɔw di o ale min fɔ kunnafoni dɔw ɲɛkɔrɔ a ko senfɛ o filɛ 5h du matin anw bolila ka wuli ni marifa kunkan ye kati kɔnɔna na marifa dugu mun don an tɛ militaire ye an tɛna se k'an da maga o kan mais alhamdulillah an filɛ wagati min na bi n bɛ ka kuma u fɛ kalimu bɛ fan bɛɛ fɛ an b'an ka tentigiw fo tentigi bɛɛ lajɛlen a bɛɛ de mobiliselen don bi kati kɔnɔ yan a kɛra surasiw ye o a kɛra gendarme ye o a kɛra polisiw ye o a kɛra protecteur civil ye o a kɛra gardiw ye o kɔrɔ bɛɛ lajɛlen n'a fɛn sigilen bɛ kati yan bi a bɛɛ de cɛsirilen don pour que au moins kasara min y'an sɔrɔ bi a bɛ se ka wuli ka bɔ yen joona cogo min na an ka jɔrɔnan kun ye min ye ala y'o ta ka bɔ an kan joona ni ala ni an ka tentigiw ka cɛsiri surasiw bɛ fan bɛɛ fɛ u bɛ ka taa dukɔnɔna yɔrɔ bɛɛ la maa o maa bɛ yen ni siga b'a la bi k'a fɔ ko u sigalen don o la n'o ye banbagaci ninnu ye u bɛ ka caman nɔ minɛ ka di fan bɛɛ fɛ a ka kan nin wagati in na an ka a fɔ population ɲɛna mɔgɔw jɔrɔna bɛ minnu na a ka jɔrɔna bila pewu alhamdulillah an jigi ye mun ye n'o ye an ka tentigiw ye u b'an jigi kɔrɔ bi u b'an jigi kɔrɔ sini u bɛ ka di dugukɔnɔna bɛɛ minɛ segu n'u damayira la pour que au moins population bɛ se ka kisi cogo min na population bɛ se ka taa ka baara la cogo min na aw yɛrɛ ɲɛ b'a la avion 2 a bɛ ka munumunu kati kɔnɔ yan pour que au moins population bɛ se ka hakili sigi cogo min na ani banbagaci ninnu u bɛ se ka bɔ wo kɔnɔ pour k'u minɛ u b'o baara de la fan bɛɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la population dɔw bɛ yen an bɛ fɛ ka kunnafoni na ɲɛsin olu ma n'o ye kati Sirakɔrɔ Ɲare n'o ye Banamani ani Sumana n'a ɲɔgɔnnaw donc n'u ye maa o maa ye n'u sigalen don a la k'a fɔ ko a bɛ ka tɛmɛ a sira in fɛ bolimafɛn kan ou bien n'u b'o sen na u ka information di an ka tentigiw ma an ka misiriw la mɔgɔw bɛ se k'u kɔlɔsi parce que mɔgɔ ninnu ka ca fan caman fɛ mais an y'a fɔ an ka sɔrɔsiw u bɛ fan bɛɛ fɛ u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ k'u minɛ alhamdulillah u bolo sera ka da maa caman kan n'olu sikanamɔgɔw ye an bɛ se ka n'olu sikanamɔgɔw ye kelen k'olu caman minɛ bi donc an b'a ɲini population fɛ u ka to u ka sérénité kɔnɔna na u ka to u ka calme kɔnɔna na an bɛ ala deli ala k'an kisi ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. an ma lɔn k'a fɔ ne tun ye Alu Badara Kan ye a fɔra cogo min na wulikajɔ sera ka kɛ maa ninnu ka se k'u kunbɛn katika dɔw bɛ yen baara in yɛrɛ kɛra cogo min na katika dɔw bɛ yen n'olu sola ka wuli ni marifa kunkan ye olu dɔw b'u hakili di an ka katika dɔw lamɛn. ne yɛrɛ bɔra dugu kɔnɔ vers 4 heures ka na ne nana sanw finnen don dɔɔni sanw fin kɔrɔ
mangan bora de kun logo san kun lugan bo filanan fene mangan bora après marfa cikan caman tuguru o kɔfɛ ne ka sɔrɔ ka don se moment ko dɔ bɛ yen nɔ mais an bɛ wagati min na sisan kɔni alhamdulillah rabbil alamin surasiw ye situation maîtriser yɛrɛ de u bɛ ka don dugu kɔnɔ de ka fuyeli ni fɛnw fɛnɛ kɛ mɔgɔ minnu mana kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ minnu lakodɔnnen tɛ n'u b'an ka sigidaw la bon population fɛnɛ bɛ k'u dɛmɛ a la kosɛbɛ an kɔni bɛ ala deli ala k'an kisi ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma et puis surtout population de kan ka information di yɛrɛ n'u ye fɛn fɛn ye qui n'est pas normal u k'o fɔ pour que ka surasiw dɛmɛ u ka baara la kosɛbɛ o kɔni ala ka basigi lana jamana kɔnɔ ni ko a ko kɛra jatigɛ ye o kɔrɔ ye dɔ bɔ a la di parce que kati puissance bɛ cogo min na armée ko la n'a fɔra ko mɔgɔ nana bin kati kan o b'a yira k'a fɔ o tigi fana dalen don a yɛrɛ la an ka suru kan fana na ala k'an kisi a ma balle perdu bɛ se ka na quartier kɔnɔ kɔlɔsiliw b'a yira an na an kɔni ɲɛ b'u la an yɛrɛ sigilen don yɔrɔ jan cɛsirilen don u wulilen don a ko la jateminɛw kɔni y'a yira k'u bɛ ka don quartierw bɛɛ kɔnɔ ka ratissagew kɛ dingɛ kɔnɔna fɛn fɛn bɛ anw yɛrɛ kɛrɛfɛ u bɛ ka jigin o dingɛ kɔnɔna ninnu bɛɛ kɔnɔ ka taa lajɛ réellement ni min bɛ yen parce que banbagaciw de don u ka fɛlɛ ka bon an b'a ladɔn k'a fɔ nin tun ye katika dɔw kan ye ni hukumu kelen kɔnɔna la an ka sɔrɔsirakaw kelen kɔfɛ ni ka fɛɛrɛ balalen tigɛ ka se ka lakana sabati o kɔfɛ min ye ka dɔn k'a fɔ sɔrɔsiw ka ɲɛma min bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ général division Umaru Jara ale yɛrɛ kunnafonidikɛ kunnafonilaw ma baara in kɛra kɛcogo min na an ka lamɛn 5 heures kuma terroriste ye mobili jugu 2 labɛn ka taa n'a ye sɔrɔsiw ka kankɔnɔna la yen an ka minɛnw bɛ mara yɔrɔ min na yɔrɔ min dɔ bɛ yen u taara ni mobili 2 ye mobili kelen nana ka ci da la dɔw fana o donna kɔnɔ la dɔɔnin o cira donc mun kɛra a mankan bonyana kosɛbɛ kati parce que mɔgɔ ma deli mankan sugu na kan kɔnɔ o fɔlɔ ye filanan ye mun ye a ye mɔgɔ hakili wuli mais sabanan mun ye a ye tasuma wuli minɛn dɔw la kuru kɔnɔna la et puis naaninan ye mun ye mɔgɔ jugu ninnu dɔw tun donna kankɔnɔna ni fɛnw na ye dɔw bɛ kisɛ ci ni fɛnw na ye a kɛra dɔrɔn an labɛn mun bɛ yen an y'o activer rapidement ka yɔrɔ boucler mɔgɔw nana an y'u filɛ u tun bɛ cogoya min na mɔgɔw nana a don u kan k'u gɛn u bolila ka taa yɔrɔ yɔrɔ k'u bɛɛ minɛ ka dɔw faga donc a laban kɛra mun ye bilan ye mun ye an mɔgɔ kelen banna la mɔgɔ 6 banana u ye explosion mun kɛ da la ye o mankan ye minnu tun bɛ ka dilan wala ka dɔw bana jugu ka côté la an ye mɔgɔ 7 faga mɔgɔ 8 minɛna mɔgɔ mobili minnu explosera mobili minnu yɛrɛ explosé a jateminɛ k'a fɔ mɔgɔ 3 de tun b'o kɔnɔ donc an b'a fɔ mobili 2 minnu sɔrɔ mɔgɔ 6 de tun b'o kɔnɔ a n'an ye minɛn caman sɔrɔ donc mun kɛ Kati u y'a ɲɔgɔnna dɔ kɛ Sevare u y'a kɛ Koro u y'a kɛ Douanza u y'a kɛ Bafo u y'a kɛ Segu ani u y'a kɛ Kolokani ni kɛwale ninnu b'a yira k'a fɔ ko u dɛsɛlen don an mɔgɔ la sur le terrain. Donc maintenant, on va essayer de yɛlɛ sisan dɔɔni sɔrɔsiw bɛ ka fanga minnu sɔrɔ sisan ka essayer k'o gosi a sanfɛlanin na n'o ye jumɛn ye o ye an ka minɛnw an ka minɛn minnu ɲini i n'a fɔ aviation ninnu kɔnɔ ani an ka mobili ninnu fɛn o b'a essayer k'o gosi pour que k'an joro kari ani faama minnu bɛ yen minnu bɛ ɲɛmɔgɔya la ka essayer k'u dɔw fɛn an y'a stratégie faamu kɛlen ka stratégie faamu an fana bɛna baara kɛ k'an adapter o fɛn na population ka dɛmɛ ye koba y'a la ni mɔgɔ mun ye n'i t'a tigi kɛcogo dɔn i k'a fɔ ni mɔgɔ min ye siyasanamɔgɔ ye i k'a fɔ o de kɛra bi depuis ni fɛn ninnu kɛra an ye mɔgɔ camanba de minɛ bi parce que siyasanamɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ kɛrɛfɛla la hali Bamako kɛrɛfɛla ninnu fɛ an ye information caman sɔrɔ donc a yira mɔgɔw la k'a fɔ ko population ka dɛmɛ o de vraiment ne bɛ profiter nin antenne fɛ ka kɛtikaw population k'u fɔ k'u waleɲuman dɔn parce que depuis ni fɛn in kɛra u bɔra i n'a fɔ kɔnɔkulu ka sɔrɔsiw dɛmɛ ka mɔgɔ dɛmɛ dɔ information di vraiment ne b'u fo k'u waleɲuman dɔn hali bi an b'a ɲini u fɛ u ka continuer vraiment ka sɔrɔsiw dɛmɛ Kati population dɔrɔn tɛ Mali population bɛɛ lajɛlen. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye général division Umaru Jara nin tun y'ale kan ye hukumu kelen kɔnɔna na tɔn dɔw ka taa se maliden caman bɛ yen minnu ye hakilila di tɔn min bɛ wele ko PRD an b'a lɔn k'a fɔ o ɲɛma n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Asetu Sangare la ale yɛrɛ hakilila da ko sen fɛ an ka lamɛn. N'i ko k'i bɛ bɔ jɔnya juru kɔnɔna la i bɛ kɛlɛ de kɛ kuma ani négociation a tɛ mɔgɔ si bɔ jɔnya la kɛlɛ de bɛ kɛ ka mɔgɔ bɔ jɔnya la kini ni wagasili kɛlɛ a bɛ fɔ cogo min na donc bɛɛ k'a bila i kunna k'a fɔ ko Mali la an b'o guerre de la
bɛɛ b'a fɔ mais a bɛ komi an b'a fɔ an da la an t'a kɔrɔ dɔn n'i ko k'i bɛ bɔ jɔnya juru la n'i y'a kɛ da la n'i ma action ta hali ni action ta n'i y'a kɛ momentané u bɛ dandigi k'i la i bɛ action kɛ permanente de c'est-à-dire ka labɛnw sabati ka fɛɛrɛw tigɛ ka kɔnɔli kɛ yɔrɔw la k'a fɔ ko u bɛ se ka bɔ fan bɛɛ mais on espère que a stratégie bɛ an ka armée bolo parce que an b'a ye fɔlɔ la an tun tɛ riposter sisan an bɛ riposter fan bɛ attaque yɛrɛ kɛ donc halisa ala ka dɔ fara o kan a ɲɛfɔli bɛ se ka kɛ fɛn o fɛn de ye o de ye banbagaci ninnu tɛ djihadiste ko kɛlɛ tɛ terroriste ko kɛlɛ tɛ Mali b'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ko kɛlɛ min na dɛ bila kɛlen don Mali de la mais halisa ala k'a tiɲɛ bange ala ka Mali bɔ bolo la ala ka Mali dɛmɛ ala ka Mali kanubagaw dɛmɛ u ka se ka Mali dɛmɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka tigɛ armée ye armée de ye armée k'a jɔyɔrɔ la fa population fɛnɛ ka kɛ deuxième armée civile ye cogo di c'est-à-dire population ka vigilance kɛ fan bɛɛ ni maa ye yɔrɔ la maa min kunkolo kɛ cogoya min diya ou maa min ka kow n'a ka taa ni ka segin misɛnninw n'a ka ɲininkali cogoya min diya il faut que an ka signaler population yɛrɛ de kan ka fara armée kan ka renseignement caya ka dénonciation caya ni sɔminen don mɔgɔ la mɔgɔ min i t'a a tɛ yɔrɔ ninnu fréquenter ou aw t'a dɔn o ni k'i cɛ ka bɔ yen jamana yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔ an ka sɔn couvre-feu ne bɛ n sinsin couvre-feu in kan parce que an tɛ se ka kɛ guerre la nin situation na mɔgɔw b'u yɛrɛ ma ten su fɛ u bɛ don u bɛ bɔ il faut que couvre-feu ka instaurer maa o maa n'i yera su heure dɔ la fo ka taa se fo ka kɛnɛ ci n'i yera heure dɔ la i ka sɛgɛsɛgɛli ka kɛ mobiliw bɛɛ ka f'u ye bolifɛntigiw bɛɛ ka f'u ye motow ka kɔrɔta seliw ka lajɛ mɔgɔw ka identifier mɔgɔw ka kɔlɔsi mɔgɔw ka jateminɛ an ka couvre-feu kɛ pour que su fɛ baara bɛ nɔgɔya kunkun bɛ bɔ ɲaɲa na banbagaciw ni kojugukɛlaw u ka opération kumaw ye sufɛla de ye u ka ɲɛdɔn wa vigilance kana bila population si fɛ journée kɔnɔna la an balɔdan ka fɔ ni tun ye Assetou Sangare kan ye jagokɛlaw ka faraɲɔgɔnkulu bɛ yen n'o bɛ wele ko Sena Mali o ɲɛma Abdoulaye Cissé ale yɛrɛ sente ma ye ale b'a hakilila di ko in kan ko nin waati na k'an bɛɛ ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ sanko Mali ka se ka taa ɲɛ an ka lamɛn nin waati ye ɲɔgɔn minɛ waati de nin waati tɛ farafarali waati ye ne bolo nin waati tɛ hali élection ne b'a kɛta ou bien ne t'a kɛta ou bien ne bɛ nin poste in fɛ ne tɛ nin poste in nin t'a waati ye n'i y'o fɔ mɔgɔw ɲɛna dɔw b'a kɛ i b'a fɔ ko i bɛ ka olu critiquer or que c'est pas ça an filɛ nin waati min na ni ala ma fara an kan i bɛ poste sigilen i tɛ se ka sigi a chaise kɔnɔ parce que munna juguw de sigilen don u ɲɛ bɛ anw na marifa b'u bolo an bɛ poste ko kɛlɛw la ani an bɛ ka ɲɔgɔn critiquer réseaux sociaux ni fɛnw na or que mɔgɔ min bɛ ka na ni marifa ye 5 heures du matin kana fɔ k'a bɛ kan attaquer est-ce que kan ye politique ko bɛ siya ko ye wa o mago bɛ jamana dilan k'a minɛ an bolo ne kɔni bɛ min fɔ mɔgɔw ye dɔrɔn mɔgɔw k'u hakili t'u yɛrɛ la ɲɔgɔn sama ni fɛn ninnu an k'o bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ nin waati in na bɛɛ ka jateminɛ kɛ n'i ye fɛn min ye i ma min faamuya i ka laseli kɛ filanan an ka finitigiw fana an bɛ dugawu de k'u ye fɔlɔ minnu fatura ala ka hinɛw na minnu fana banana ala ka nɔgɔya k'u ye minnu fana jɔlen don ala k'u kisi ala k'u tanga parce que n'i y'a ye an bɛ ka sunɔgɔ dɔ de jɔlen bɛ dibi la dɔ de jɔlen bɛ san kɔrɔ dɔ de jɔlen bɛ tile kɔrɔ o tuma na an kɔni an bɛ dugawu kɛ su ani tile an ka dugawu b'u ye an ka dɛmɛ b'u ye an ka jamana cɛ fara muso kan bɛɛ k'a kɛ an bɛ guerre de la sinon guerre bɛ Mali la mais maliyɛnw hakili tɛ guerre la dɛ parce que maliyɛnw bɛ ka tulonkɛ ni ɲɛnajɛw ni fɛn minnu kɛ ani téléphone bɛ mɔgɔw bolo u kɛlen bɛ k'u yɛrɛ la occuper cogoya min na ani guerre bɛ jamana na kelen tɛ ni guerre bɛ jamana na a ka kan ka dɔn mɔgɔw kuma cogo la u taama cogo la u ka téléphone kɛ cogo la u ka fɛn bɛɛ la an ka finitigiw u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'u hakili t'u yɛrɛ la u ka téléphone bila i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ jateminɛ e b'a jateminɛ ko dɔ bɛ yan nɔ a tɛmɛna ko foyi tɛ mɛ i bɛna sɔrɔ suspect dɔ da a bɛna e jateminɛ da a bɛ taa ni e hakili t'a la dɔrɔn a bɛ se ka kɛ tiɲɛni ye i bolo an kɔni ka dugawu b'u ye mais o fana u k'u hakili t'u yɛrɛ la an balɔdan ka fɔ ni tun ye Abdoulaye Cissé kan ye kulu minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ wele ko les jeunes engagés o ɲɛma Mokhtar Sy ale yɛrɛ b'a hakilila di baara in kan Binani wale mun tara ka da an ka finitigiw kan bi vraiment kibaruya duman tɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma kibaruya duman tɛ ka ɲɛsin an ka jamana kɔnɔdenw ma nka an bɛ se k'a fɔ fana k'a ma bali an na a ma bali an na mun na ka da kan nin y'a san damadɔni ye an ka kɔrɔnfɛmɔgɔw ani an ka cɛmancɛmɔgɔw bɛ binani walew bɛ k'u la kuma caman a bɛ kɛ yen bon an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ ko a kɛra olu ka delina ye o kan k'a to de sa an fana b'a hakili sɔrɔ k'a fɔ ko bi ni binani wale bɛ se ka kɛ Mali fan bɛɛ la a bɛ kɛ nord la a bɛ kɛ sud la a bɛ kɛ est la a bɛ kɛ ouest la fan si kisilen tɛ o de b'a to an kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma bi hali bi ka tɛmɛ kunun kan an k'an kɛ hakilina kɛ kelen ye an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ an k'an ka finitigiw dɛmɛ an bɛ se k'u dɛmɛ cogo min an ka politiki kɛlɛ dabila an ka yɛrɛko kɛlɛ dabila an k'an ɲɛsin jamana ma jamana bɛ se ka jɔ cogo min pour que transition ka se ka nɔgɔya parce que n'a fɔra ko transition ka dilan
et que kɔfɛ attaque bɛ ka kɛ kuma bɛɛ o fana ka gɛlɛn dɔɔni o bɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka baara tɔ gɛlɛya u bolo an ka hakilina kɛ kelen an ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ transition an ka se ka laban hɛrɛ la élection ka se ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔ kura ka se ka sigi Mali ka se ka basigi pour que an ka se ka développement ko jateminɛ an balɔrɔ k'a fɔ kulu min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya parti politique bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ɲɛmaa Amadu Sangare ale yɛrɛ hakilila di an ka lamɛn ni min ye a bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na dɔrɔn o ye an yɛrɛ damaw an bɛ kibaruyaw ni fɛn minnu di ɲɔgɔn ma ka mɔgɔw lasonni ka fangalamɔgɔw lasonni n'an ma da mɔgɔ minnu na n'an ye mɔgɔ minnu ka tagabolo ye mais olu bɛɛ bɛ se ka kɛ ni bɛn bɛ jamana kɔnɔ o de la an bɛ kuma sama ka munumunu tan kɛlɛ politiki kɛlɛ ni fɛn banbali minnu b'an da la mɔgɔ tɔgɔ nɔfɛ kɛlɛw position kɛlɛw o de bɛ ka an ɲɛ datugu k'an kɛɲɛ ka ni tiɲɛ ninnu ye parce que jugu ninnu ye jamana kɔnɔ mɔgɔw yɛrɛ a fanba ye jamana yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔw de jamana yɛrɛ kɔnɔdenw ye minnu bannen bɛ bɛɛ jɛ sariya tagabolo ma o bɛ jamana min kɔnɔna na n'a fɔra ko politiki fana kelen bɛ kɛ anw cɛ fara i mana mɔgɔ mɔgɔ bɛ Bamako kuma bɛɛ bɛ tourner politiki kuma kan mais an kɛɲɛnen bɛ ka ni menace terroriste ye parce que an tun bɛ ka yɔrɔ jan dɛ a bɛ Gao dɛ a bɛ Tombouctou dɛ a bɛ Mopti o bɛɛ Mali dɔ de ye o sisan a samana ka sama ka na kumaba bɛ kɛ yɔrɔ min na yɛrɛ n'o ye Bamako kɔnɔna ye a nana ka na se fo ka gɛrɛ anw yɛrɛ la sisan kabila bɛ se Zantigibugu ka se Kolokani mɔgɔ kan k'a faamuya k'a fɔ ko dɔ bɛ sen na donc mun bɛ se ka a ko la jɔ a jɔcogo kelen mun b'an bolo o ye jamanadenw yɛrɛ ka fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ an ka kuma don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ ni jamana menacelen bɛ o tuma tɛ politiki kɛlɛw ni fɛnw ye o tuma tɛ jɔyɔrɔ kɛlɛw ye hadamadennin kelen bɛ ta ka bɔ yen mais jamana bɛ to yen de alors donc u ye nin attaque ni fɛn minnu kɛ n'an ma an fara ɲɔgɔn kan a ka dɔn k'a fɔ k'an bɛɛ suudelen don k'an bɛɛ bɛ kan kelen fɔ k'an bɛɛ bɛ kɛlɛbolo kelen kan k'an si tɛ nin fɛn supporter fɛrɛ bɛ k'an ma wa n'a kuma wulila fana dɔw b'a kɛ sababu ye k'an fɛ n'a fɔ olu de ye jo sɔrɔ mais mɔgɔ si tɛ se ka jo sɔrɔ nin ko la parce que n'i y'a ye politiki kɛ kɛnɛ de b'i bolo ka politiki kɛ mais ni kɛnɛ yɛrɛ bɛ k'a minɛ anw na k'anw to politiki kɛlɛ la kabako de don donc min bɛ se ka nin ko jɔ jamanadenw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an k'a ko don dialogue la ka ɲini ka mɔgɔw ninnu ye bɛɛ k'i fanga fara ɲɔgɔn kan ani minnu bɛ ban pepepewu sigi ka fɔ ma an k'u ko fɔ an ka jɛ k'u ko fɔ parce que jamanabaw ni fɛnw na ni kɛlɛ ganna mɔgɔw bɛ taa hali kasoladenw labɔ u ka jamana kuma bɔ mais n'o o ɲɔgɔn kɛlɛ b'anw da la o gɛlɛya b'anw da la an bɛ jamanadenw dɔ kɛ fasoden jugu ye ka jamanadenw dɔ kɛ apatride ye an bannen bɛ ka kɛlɛkɔrɔw bila an bɛ don o don kɛlɛkɔrɔ wɔgɔbɛ la don o don kumakɔrɔ wɔgɔbɛ la problème mun b'an ɲɛkɔrɔ an kɛɲɛnen bɛ k'o ye an bɛ réseaux sociaux kumaw lamɛn an bɛ vidéo mani kumaw lamɛn denmisɛnnin minnu tɛ jamana tagabolo dɔn u tɛ jamana maracogo dɔn u t'a dɔn terrorisme kɔrɔ ye min ye olu bɛ kalakalakan caman fɔ jama bɛ baara kɛla n'o ye ka ban ka tiɲɛ ye k'a fɔ ko kɛlɛ in bɛ yɔrɔ jan mais Segu Mopti Tombouctou Gao Anefis Tessalit nin bɛɛ ye jamana in dɔ de ye donc ni jamanadenw bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan an bɛ se ka nin kɛlɛ in kunbɛn an bɛɛ bɛ kasi ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ n'a yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ mais dɔw bɛ kasi dɔw bɛ yɛlɛ dɔw bɛ kɛlɛ wɛrɛ la ka ɲina jamana yɛrɛ mara kɔ a b'an se nin kɔlɔlɔ de ma an balɔrɔ k'a fɔ kodɛm olu fana y'u hakilila di ko baara min kɛra k'a ma bɛn u ma min Amadu Aya ale y'o kumatigi ale ye kuma min fɔ o filɛ hakilina ye min ye i b'a dɔn n'i ye nin ye ko a bɛ ka ban parce que an b'a dɔn kalo caman tɛmɛnen an ka armée se ta ninnu kan an bɛ se k'a fɔ baara min kɛra armée fɛ u yɛrɛkɛlen don jamana in kɔnɔ fɛn fɛn min ka base ye o bɛɛ cilen don donc u yɛrɛkɛlen don donc nin kɔni an bɛ fɔ ma ko ni acte isolé tubabuw b'a fɔ cogo min na nin ye ko ye a bɛna ban a tɛmɛ ni Ala sɔnna n bɛ se ka min fɔ jama ye hali sisan an ka fara ka an ka armée an ka a dɛmɛ ni mun ye an b'a dɛmɛ ni renseignement de n'a ye fɛn min ye fɛn min kɔrɔlen tɛ an ma deli ka ko min ye an kan ka a ɲɛfɔ an ka finitigiw ye n'i y'a sɔrɔ i ka suru policier i k'a ɲɛfɔ a ye n'a y'a sɔrɔ i ka suru gendarmerie i k'a ɲɛfɔ a ye n'a y'a sɔrɔ i ka sigiɲɔgɔn fana ye finitigi ye i k'a ɲɛfɔ a ye hali n'i y'a ka fɛngɛ tɛ i sigiɲɔgɔn donc n'o kɛra je pense que a ko in a bɛna ban a tɛ mɛn yɛrɛ a tɛ mɛn yɛrɛ jamana in an bɛɛ de t'a dɔn an ka jɛ ka kɛ kulu kelen ye c'est-à-dire que ka ko in kɛlɛ c'est-à-dire que nin ye bɛɛ ka kɛlɛ de ye parce que minnu bɛ ka sa an dɔgɔw don an kɔrɔw don an denw don an faw don an musow don an teriw don an dɔw don donc il faut que an ka fara ɲɔgɔn kan ka nin ko in kɛlɛ ka bɔ an kunna donc hali sisan ne bɛ weleweleda min ta an ka tɔndenw ye min ye kodɛm tɔndenw ye u ka armée dɛmɛ u ka autorités dɛmɛ n'u ye information minnu ye ni fɛn minnu don a fɛngɛnen don u k'a ɲɛfɔ finamatigiw ye pour que an ka se ka vraiment nin ko in ban a ko in a bɛna ban a tɛmɛ ni Ala sɔnna an balɔrɔ k'a fɔ nin tun ye kodɛm nin tun ye olu kan ye ka fɛn min fara nin bɛɛ lajɛlen kan an bɛɛ ka jɛ ka kɛ finitigilaka ye wa an bɛɛ ka kɛ kunnafonidila ye nin min kɛra
maa caman be minnu be n'i y'a sɔrɔ a ye maa caman dabali ban ka fɔ ka se ka ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn nɔfɛ o b'a yira k'a fɔ maa ninnu u tɛ hɛrɛ fɛ cogo si kelen na ka ɲɛsin an ka jamana ma. Wulikajɔ min kɛra maa caman ka fɔ la ko nin wulikajɔ min kɛra ka ɲɛ suma u bɛ nin baara minnu kɛ wa n'u taara fana i b'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ taa kan ninnu nɔfɛ a dati jaw la ko dɔ yɛrɛ tɛ dɛ kungo kɔnɔna na k'i ka dɔn k'u wɔlɔwulila ye yɔrɔ caman b'a la o de kama u b'a la ka to ka fara ɲɔgɔn kan dɔɔni dɔɔni ka se ka nin kɛ nka feeretigiw bɛ labɛn min na ni bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ni ka se ka kunnafoni d'u ma a dɔ bɛ dɔ la basigi e ka dɔn an kun bɛ da u kan baara in yɛrɛ kɔnɔna na jumadon kuma caman tun fɔra dɔw y'a yira k'a fɔ ko fanga sonzoro walima fanga dafiri maa caman wulila dɔw kun hakilila k'o de don k'o sababu kɛ tuma min n'a kɛra minisiriw dagayɔrɔ la an b'a lɔn k'a fɔ kunnafoni kun carila k'a fɔ o maaw ye k'a f'u ye k'u kana se baarayɔrɔ la fɔlɔ ka sanga ni surasiw bɛ baara min na tuma min na ne nin baara in kɛra sanga 30 bɔɲɔgɔn k'a ko yɛrɛ to sen na an b'a lɔn k'a fɔ kolonɛli Asimi Goyita jamanatigi a n'a ka min ye ka dɔn k'a fɔ maaw u bɔra o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la ale taara ko ale bɛ taa ka baarayɔrɔ la ka taa baarayɔrɔ la an b'a lɔn k'a fɔ surasiw ye wulikajɔba kɛ ka se ka nin ko in ni k'a bolo kan ka se ka wele bila maaw ma tuguni bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan jamana in an mago bɛ fɛn min na basigi na lafiya ka se ka Mali k'a kɛ jurukisɛ kelen bɛɛ lajɛlen ka jɛ ni k'i bolo da sanfɛ ko hakilila min talen bɛ ni bɛɛ farala ka ka kunnafoni di ko ɲini fɛn bɛ kɛ sɔrɔ fɛ an bɛ dugawu kɛ baara min n'i y'a sɔrɔ ni nin y'a ɲɔgɔnnaw nin fɛn o fɛn ala k'an ka jamana kisi a ma wa maa o maa b'a fɔ i b'an ka jamana ta ni ka jamana in don galabana ala ka jamana don kalo dibi la n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ o waati kelen kɔnɔna na an ka jamanatigi a ma ka baaraw jɔ a ye wulikajɔ kɛ commissaire dɔw n'i y'a sɔrɔ o ye officier dɔw fana olu ka bɔli kulu 17 a taara o kɛnɛ kan ka taa i ka dɔn k'a fɔ olu ka bɔli baaraw o sen fɛ Mali jamanatigi kolonɛli Asimi Goyita ye kuma min fɔ ye o filɛ. Commissaire minnu tilala kalan na ni élève officier de la police olu mun ye baara kɛ ni bidon sera ani ka u ka karamɔgɔ fana fo olu minnu dɛmɛ ka nin baara kuncɛ ni ala jɛ jamana ɲɛmɔgɔ ka laɲini na u ka laɲini fɔlɔ ka jamana lakana o hukumu kɔnɔna la gouvernement a ɲɛɲini k'a fɔ ka cɛdenw ta k'u labɛn ka minɛn d'u ma ka tila k'u bila jamana fan bɛɛ mun ma to u bɛ se ka jamanadenw lakana cogo min na donc nin formation in b'o hukumu kɔnɔna la ani bɛ mun ɲini commissaire minnu tilalen filɛ n'u ka jala dir'u ma ani polisi ani officier n'u ka jala dir'u ma k'a f'u ɲɛna u k'u janto an ka population na olu ka baara fanba sirilen bɛ an ka population na o k'u jija o n'u ka bɛn mun b'a to u bɛ se ka kunnafoni ɲuman d'u ma mun b'a to ka baara bɛ ɲɛ bolo cogo min na. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Mali jamanatigi kolonɛli Asimi Goyita ni tun y'a kan ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ kulu minnu bɔlen filɛ baara min kalifalen b'u la ala ka baara sabati jamana in ka se ka bila basigi lafiyaw minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye faraɲɔgɔnba dɔ kɛra Mali ni Senegali kɛrɛnkɛrɛnnenya Senegalikaw fɛ yen min ye pɔrɔ yɛrɛ o baaraw bɛ se ka don dala cogo min na sɔrɔ mɔgɔbatigiw ka se ka baaraw ni ka yakubaya o kɛnɛ kan an ka jagokɛlaw ka ɲɛma n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Yusufu Batila ale tun bɛ kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ o filɛ. N'i ye Senegal lajɛ n'i ye pɔrɔ b'u ka sɔrɔ système na bɛrɛ tɛ to u yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na o ye mun kɛ san kɔnɔ tonne miliyɔn 20 san mun tɛmɛna o miliyɔn 20 kɔnɔ Mali ka miliyɔn 5 b'a kɔnɔ miliyɔn 5 ɲɔgɔn tɛmɛna Senegal fɛ ka taa Mali la mais o ye fɛn dɔ dilan ko ka fɛɛrɛ dɔ tigɛ ko stratégie ka fɛɛrɛ dɔ tigɛ bi sini ani don nataw la u ka port bɛ se ka yiriwa cogo di yiriwa kɔnɔna la u kana ɲina fɛn bɛɛ kɔ u baarakɛ ɲɔgɔn ani fɛn bɛ se ka to o laɲini bɛ se ka kɛ u ye lajɛrɛ kɛ tile 2 ka experts ta maa 200 anw yɛrɛ fana b'o o mɔgɔw la k'a fɔ an ka na hakilijakabɔ kɛ port ka développement ani anw ka relation ani olu yɛrɛ cɛ ani i ma mɔgɔ cɛ bɛɛ ka ni hakilijakabɔ k'a la an y'a yir'u la k'a fɔ ko fɛn hakili ɲuman b'a duru u k'a essayer k'a lajɛ ka Mali intégrer a système kɔnɔ kosɛbɛ Mali ka kɛ a camancɛla yɛrɛ la parce que n'i y'a ye bi an ka minɛnw 170 bɛ passer yan nɔ o y'an ka relation niveau ye n'o bɛ kɛ pour que gɛlɛya kana sɔrɔ o la minɛn fana ka se ka sɔrɔ ka taa Mali la nɔgɔya la u b'a fɔ compétitivité depuis port sara la wari sara la ani port ka partenaire fɛ ani sira ninnu kɔɲɛw la ani sécurité o kumaw bɛɛ de fɔra yan bi ka yira k'a fɔ ko an yɛrɛ ka laɲini ye an bɛ fɛ an n'u ka jɛ de projet caman bɛ yen an ka jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a kɛra a nafa a tɛ dan Sénégal dɔrɔn ma Mali b'a nafa sɔrɔ a la Sénégal b'a nafa sɔrɔ a la. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Yusufu Batili kan ye a fɔra cogo min na yarabi baara min bɛ yen n'i y'o sɔrɔ o bɛ sen kan ala ka kɛ sababu ye ka ɲɛsin an ka jamanaw ma n'an bɔra yen min ye ka dɔn k'a fɔ faraɲɔgɔn kulu min bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka jamana maa ɲɛmaaw bɛ ka wulikajɔ kɛ kalata o baara labɛnw ka sanga ni o ye o baara labɛn minnu bɛ sen na u ye faraɲɔgɔn kɛ maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ kan ka kɛ kalata jateminɛlikɛbaw ye an b'a lɔn k'a fɔ politikitɔnw u ni jamana maa ɲɛmaaw minisiri min y'o ɲɛsin bɛ mara caman bɔlen ma ale ni ka dɔn k'a fɔ wele bila parti politikitɔnw ma alamisa dɔ n'u ye ɲɔgɔn ye o kɛnɛ kan minisiri yɛrɛ n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ kolonɛli Abdulaye Mayiga baara in kun ye fɛn jumɛn de ye an ka lamɛn.
anga jamana ɲɛmɔgɔw tɔgɔ la ko n'an bɛ baara fɛn fɛn kɛ kalata fan fɛ a ka kɛ jɛlenya kɔnɔ et puis bɛɛ ka se k'a faamuya concours kɔnɔna la jɛkulu dɔ sigira sen kan n'an b'o wele ko EJ l'agence indépendante de gestion des élections bon EJ kɔnɔna la parti politique kan ka mɔgɔ 4 sugandi mun b'o représenter o de kɔnɔna la an ye bataki dɔ ci parti politique bɛɛ ma ka fɔ olu yɛrɛ bolo ka mɔgɔ 4 u bɛ se ka taa cogo jumɛn na mais a ka bɛn an ka fɔ parti politique ka ca an ka jamana kɔnɔ parti politique 271 parti politique n'i y'a jateminɛ o ka ca kosɛbɛ mais an ye jaabi minnu sɔrɔ o ye 120 olu de ye jaabi d'an ma an ka baara kun ye mun ye bi ka jaabi mun bɔr'o kɔnɔna la ka sɛgɛsɛgɛ ka yira parti politique la jaabi ba minnu nana a jaabi de o de filɛ nin ye an ka baara ye mun ye ka mission minnu dilen b'an ma ka se ka objectif dɔw atteint temps dɔ kɔnɔna la mais n bɛna an tɛna bin mɔgɔ kan o fɛn fɛn fɔ hakilina miirina caman fɔra n'Ala sɔnna ma ni baarakɛmɔgɔ an bɛna sigi ani minnu bɛ baara kɛ k'an sigi ka jateminɛ o bɛɛ bɛ se ka taa cogo min na pour que parti politique bɛɛ ka se k'i yɛrɛ y'a kɔnɔna la. an balona k'a fɔ ministre ka kuma tun ye nin ye min ye parti politique tɔgɔ la Abdoulaye Amadou Sy ka taa se Amadou Koita olu yɛrɛ ye u hakilaw di an ka lamɛn. ministre ye min kɛ a ka fisa pourquoi parce que parti minnu bɛ yan parti 200 ani 71 k'a ɲini olu fɛ u ka mɔgɔ 4 sugandi pour représenter organi na a ka gɛlɛn mais déjà a sera k'anw bɛ wele k'a ɲininka ni min bɔra la k'ale bɛ tugu o kɔ déjà o kɔni ye sira ɲuman ye. fɔra ko maa 4 de kan ka taa parti politique 271 a ma nɔgɔ parti 120 de jaabi di an ka laɲini ye min ye dɔrɔn regroupement bɛ yen parti baw bɛ yen a ka kɛ partiw ka u yɛrɛ y'a kɔnɔ bɛɛ tɛ se ka dɔn na place naani dɔrɔn don mais a ka kɛ mɔgɔw ye minnu bɛ taa minnu ye parti ka représentant ye mɔgɔw ye surtout faso kɔni bɛ minnu na mɔgɔw ye surtout jɛmu fanga sunsun ni hami bɛ minnu na pour que n'an sera ka kalataw kɛ sini ou bien sinikɛnɛ n'a kuncɛra maliyɛn bɛ k'i yɛrɛya la. an balona k'a fɔ a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala ka bɛn ni kelen ye ne ko sabata kɔnɔna na n'an bɔra ye min ka dɔn k'a fɔ Buguni marabolo kɔnɔna na Bugunikaw ka gouverneur n'i y'a sɔrɔ o tali kɛ général Keba Sangare kɛnɛyaso dɔ dayɛlɛ n'o ye muso jiginso dɔ ye min dayɛlɛla Bereyankaw fɛ k'o tɔgɔ d'ale la o tɔgɔ d'ale kɔfɛ a tila ka taa minɛnw di dɔgɔfɛn tɛmɛnen na minɛn caman ka taa kɛnɛyaso in kɔnɔna na n'i y'a fɔra muso jiginso ye ka taa fa minɛn na o senfɛ docteur min bɛ n'i y'a sɔrɔ Bugunikaw ka médecin chef minɛn minnu nana ale bɛ da tu a la an ka lamɛn. ka bɔ Beriyan ka taa Buguni o ye kilo 60 ye danu RSD kɔnɔna na DTC kelen bɛ yen dɔgɔtɔrɔ jolen minnu bɛ jiginni kɛ n'o ye IO ye o kelen bɛ yen infirmier kelen bɛ yen laboratoire mun bɛ joli sɛgɛsɛgɛ o fana kelen bɛ yen aide-soignant 2 bɛ yen gérant kelen bɛ yen an b'a ye k'a fɔ san kɔnɔ chaque année jiginni minnu bɛ kɛ danu commune kɔnɔna na o ye 610 o de kɛra jiginniso ninnu jɔra de ka musokɛlɛ ni densaya k'o nɔgɔya an bɛ gouverneur fo dante foli mun na minɛn mun dira a ye an ka baara nɔgɔya anw dɔgɔtɔrɔw minɛn ninnu ye muso minnu lasirilen to o ka peseli minɛnw b'a la k'a daminɛ lili ninnu na ka na mètre ruban na ka na chariot la ka na appareil na table de consultation nin bɛɛ de b'a la o de ye peseli waati ye jigini minɛnw fana b'a la table d'accouchement o 2 de b'a la muso 2 bɛ se ka jigin ɲɔgɔn fɛ ka sɔrɔ mɔgɔ si ma si tɔɔrɔ minɛn minnu bɛ kɛ ka jigini kɛ n'o ye bɔrɔ d'accouchement ye bɔrɔ d'accouchement 5 de b'a la jigini bɛ se ka kɛ fo sɛgɛnma 2 ka sɔrɔ mɔgɔ si ma mɔgɔ tɔɔrɔ sumali kɛ minɛn n'o ye ka peseli ninnu suma ka den suma ka ba suma olu fana o minɛn ninnu caman b'a la minɛn minnu ye kɛnɛya o ni ka yɔrɔ ninnu sanuya les équipements d'hygiène o fana caman b'a la cache-nez o minɛn ninnu b'a la o tɛmɛnen kɔfɛ fana n'i ye minɛn di so fana dira fura fana bɛ ni minɛn ninnu dili ko na k'a yira k'a fɔ bi minɛn minnu nana minɛn ninnu bɛ se ka jigini national sugu bɛɛ kɛ ka prise national sugu bɛɛ kɛ c'est un équipement complet de maternité rurale jigini sugu bɛɛ bɛ se ka kɛ yan les accouchements simples n'a ka bɛ gɛlɛya donc maintenant fo ka taa CESCOM na o tɔ bɛ ɲɛɲini ye ka gouverneur fo ka waleɲuman dɔn an minnu dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ yan an ka baara nɔgɔyara parce que ça permet que an ka se k'an ka baara kɛ sans problème. an balona k'a fɔ o kɔfɛ i y'a tɔgɔ la ale de baara ɲini ka sigi sen kan ale n'a ka maaw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ Musa Kɔnɛ o ye min fɔ o filɛ. ne ye Musa Kɔnɛ ye bɛɛ b'a fɔ Warabasiro Musa Kɔnɛ Tumu Musa an bɛ foli di gouverneur ma
a nali Buguni ka se bi ma jeunesse ka ko la an wasara a wulila k'i jɔ an ye ka kɛ kalamɛnɛ ye an ye an b'o foli kɛ a la an b'a ɲini Buguni maakɔrɔw fɛ an ka bɛn jamana tɛ jɔ jamanadenw ka sigi ka fɔ ani bɛn kɔ an bɛ nin kɛnɛ min kan an bɛɛ wasara bi jamana fitina Ala k'a dɔgɔya an ka jamana kuntigi an bɛ foli di a ma fitina mun bɛ jamana kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ fitina ninnu Ala ka u nagasi an bɛ surasiw fo k'u tanto u y'an bonya Ala k'u bonya u y'an dɛmɛ faso jɔli la kɛrɛnkɛrɛnnenya Ala k'u lakana jamana in Ala k'a kɛ jamana la wasalen ye diɲɛ kɔnɔ fo a ka kɛ taamaseere ye bɛɛ k'a fɔ k'a fɔ Maliba in jɛra o sababu bɛ Ala bolo Ala k'o di ani u ma an bɛ foli di Yaya Togola ma an bɛ se k'a fɔ Buguni fantan 4 k'a daminɛ Manakɔrɔ ka n'a bila Bana Kɛmɛdugu fo ka taa Kumadu ka na aw yɛrɛ fɛ Danuya fo ka taa Keleyadugu Yaya Togola a ye bonya caman kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na min ye dɛmɛ ye ka ɲɛsin population ma an bɛ o foli kɛ a la an bɛ kɛnɛ min kan ni o ye maternité ale jɔli kɛnɛ ye an ka gouverneur ba ale bɛna kɛ sababu ye ka na an bonya ka dɛmɛ ɲɛsin jamanadenw ma an bɛ o foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin Yaya Togola ma ka sabu kɛ a ye nin ɲɔgɔnna caman kɛ Buguni jamana kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ nin ɲɔgɔn ma kɛ a la ka sababu kɛ gouverneur ka siɲɛ 2 kɛ yɔrɔ kelen Danukaw a ye kunnadiyaba sɔrɔ Buguni jamana kɔnɔ yan an bɛ se k'a fɔ aw ta nin bɛna kɛ taamasiyɛnba ye an bɛ dugawu kɛ nin ɲɔgɔnna kɛlaw ye cogo min Ala k'a nɔgɔya tɔw ye ten Ala ka gouverneur ni kɛnɛ to an kɔrɔ an bɛ yɔrɔ min na i komi bi ekɔliso mun jɔra Alhaji Yaya Togola cɛ fɛn o fɛn ekɔliso 103 ye a bɛ se o ma Buguni kabilaw kɔnɔ bi dɔgɔtɔrɔso 37 o filɛ aw fɛ nin yan a ye o jɔ pɔpɛ kɔlɔn bɛ se 200 ma mais an bɛ dugu dama dama ta ekɔlisow la n'an donna cɛman la Maɲalakaw fɛ yen 3 classes jɔlen bɛ yen Bana Fogoba a ye classe 9 kɛ ka di olu ma o kɔfɛ Buguni yɛrɛ dugu kɔnɔ classe 18 a y'o kɛ k'o di Masabilakura ka CSCOM jɔ fɛnɛ ka di u ma ka worobinɛ kun wɔɔrɔ caman don dugu kɔnɔ ATT-Bugu la ka maternité jɔ k'a di ya an bɛ yɔrɔ min na bi ni o ye Beniakaw ye ka maternité fɛnɛ jɔ k'a di aw ma Tumukaw yɛrɛ fɛ yen bɛɛ kɔ a ka ca Buguni an bɛ dugawu kɛ nin ɲɔgɔnna a waleyali ka caya o tuma na an ka baba gouverneur bi ale nana ka na aw bonya Danukaw a ye ale tɔgɔ min dali min kɛ yan kabilaba tigi don parce que a ye tɔgɔda kɔrɔ dɔ a fana bɛna seko kɛ Danukaw ye gouverneur a ye bonya min kɛ an b'a n'a ka jama fo fɛn o fɛn nana kɛnɛ in kan a bɛ an Bugunikaw an ka foli bɛ se bɛɛ lajɛlen ma an balɔnna k'a fɔ Yaya Togola yɛrɛ ni bɛɛ lajɛlen ka Mamadu Sanfu a yɛrɛ min fɔ baara in senfɛ o filɛ ne ye Elhaji Yaya Togola ye ne ye maître kɔrɔ ye Buguni an nana dɔgɔtɔrɔso kurumbo karili tɛmɛnen kɔrɔ kɔ an nana ka na minɛnw de don a kɔnɔ sabi an ye dɔgɔtɔrɔso nin tɔgɔ da Général Keba Sangare la a fana ye layidu ta don ko minɛnw bɛna na bila yan an nan'o de la bi a kɛra wasa ye dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ mun aw y'a jɔ ka Keba Sangare sugandi an y'a jɔ ka sugandi parce que jamana cɛw fana kan ka kofɔ kabini a nana Buguni mara la baara a y'o de sira yira mɔgɔw la an ka jɛ an ka baara kɛ an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ ka baara kɛ n'an ye baara kɛ an b'an yɛrɛ sutura an b'an ka kabila sutura o de y'an danbe ye minɛndi nin ye n ka hakilina de dafa a y'a yira k'a fɔ jagan tun tɛ gansan na nin ye ne dɔgɔtɔrɔso 31 na de ye jamana kɔnɔ nin n'a ɲɔgɔnna la n ta ye nisɔndiya de ye n b'a ɲini Bugunika bɛɛ fɛ n b'a ɲini Mali den bɛɛ fɛ an ka kumaba fɔ ninnu dabila an k'an cɛsiri baara la ni n'a ɲɔgɔnna cayara musow bɛ nisɔndiya a tɔgɔ dara Keba Sangare min na n'i y'a sɔrɔ ye Buguni gouverneur ye an balɔnna k'a fɔ n'ale de kɛra sababu ye ka taa minɛnw bila a kɔnɔna la a yɛrɛ y'a ka nisɔndiya di a ye kuma min fɔ an ka gouverneur lamɛn nisɔndiyalen don mais nisɔndiyalen don k'a da ko dɔ kan parce que maa fɛn fɛn ye nin sira kɛ samiya la i b'a dɔn degun mun la an yɛrɛ k'an kɛnɛbagatɔw k'a fɔ ko hali bi Mali kɔnɔ kilomètre 15 kilomètre 20 k'an baw an dɔgɔmusow n'an denmusow olu kɛtɔ ka diɲɛ di parce que nin ye diɲɛ usine fɔlɔ de ka sa yiriju kɔrɔ maɲumatɔ ko la an ka miiri dɔɔni o miiri la mun ye nin so in jɔ an b'a fo ko maternité ma se ka dayɛlɛ ne k'o tɛ se ka kɛ n'a welewelekan sera n bamuso fɔlɔ ye minɛnw di n b'a fo kosɛbɛ n dɔgɔmuso ani ministère de la défense olu ka cɛkɛda mun n'an b'a fɔ ma ko DCSA o directeur ale ye minɛn d'an ma mun bɛ se ka maternité dayɛlɛ docteur Sila Sesira fɛnɛ ale fɛnɛ y'a ka relation lajɛ ka minɛn dɔ d'an ma bi na an bɛ se ka fɔ maternité kɔni tabali 2 b'an bolo même muso 2 bɛ se ka lafiya ka sɔrɔ mankan ma kɛ dɔ la wa matériel nana furaw fɛnɛ nana an bɛ mun fɔ dɔrɔn matériel bɛna di minnu ma a ma na ko wɛrɛ kama a nana an baw an muso n'an denmuso ka lafiyali de kama parce que ni muso lafiyara den ɲɛnamaw bɛ na ni den ɲɛnama nana jamana bɛ basigi wa jamana bɛ taa ɲɛ donc bi na an fɛn fɛn bɛ yan an nana kunnafoni kelen de la biriyankaw
ala ka u kisi wa u tɛ se ka kisi ni muso ma lafiya an nɔ dɔrɔn de la wa an bololankolo tɛna tuma si ni maternité na parce que an y'a ye kosɛbɛba de don. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye général Mankan ye a y'a fɔ cogo min na musolakaw k'u kan ka dɛmɛ wa bɛɛ kan ka miiri musolakaw la sango ka waati min na u kun bɛ bange kan an bɛ dugawu kɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw ala ka ninnu caya ni bɛɛ y'i ka kɛta kɛ jamana in kɔnɔ na an kun bɛ fɛn min kan lafiya don an bɛɛ lajɛlen an bɛ t'o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔ kan Mohamed Samakɛ mun b'e bolo. Karamɔgɔ Ablaye an bɛ taa jamana kɔ kan i y'a fɔ cogo min na Philippines kaw fɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ min ye marifaci waleya dɔ n'an b'a wele ko fusillade ko ale kɔni kɛra cɛlaka dɔ fɛ dɛ u ka kalansoba dɔ n'an b'a wele ko université min kɛra sababu ye ka se ka mɔgɔ saba ko olu kɔni bɔnɛ u ni na o mɔgɔ saba la n'i y'a jate i b'a ye k'a fɔ mɛrilakaw kɔrɔ dɔ b'a la ka fara ka baarakɛla ani lakanabaa dɔ ka nin waati na n'an bɔra an bɛ taa États-Unis an b'a dɔn k'a fɔ min ye funtɛni kɔni lahawta funtɛni ko ale barika ka bon kosɛbɛ États-Unis jamana ni ka se ka na Espagne kaw fɛ funtɛni kɔni k'a barika ka bon kosɛbɛ k'an bɛ don min na bi k'a kɛ sababu ye ni ka tasuma kɔni ko wuli fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka kungo kɔnɔnaw la komi sapeur pompier mɔgɔw k'olu kɔni bɛ wuli ka jɔ la fan bɛɛ lajɛlen fɛ u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen la n'an bɔra yen an bɛna France kaw fɛ an b'a dɔn k'a fɔ Emmanuel Macron n'ale France jamanakuntigi ye ko ale kɔni ye Abdel Fattah el-Sisi n'o ye Egypte jamanakuntigi ko bisimila France masayaso la n'a ye l'Élysée a yirala k'a fɔ k'u ka kɔrɔfɔ fanba kɔnɔna na boli min ye France jamana ale ni Egypte jamana olu kɛ jɛɲɔgɔnya baara n'o coopération ye walasa ka se ka dɔ fara o kunnama ka cogo min na n'an bɔra yen Haïti kaw fɛ taamaden dɔw n'an b'u wele ko migrant ko o maa 17 bɔɲɔgɔn olu bɛɛ lajɛlen kɔni kasara la n'o ye jika kasara ye maa 25 bɔɲɔgɔn ko wulikajɔw kɛra ka se ka olu kɔni kisi nin waati na premier ministre n'o ye Haïti premier ministre o y'a yira k'a fɔ ko ni maa kɔfilen don k'u tuma ka taa États-Unis jamana kɔni ka min ye Miami ni ka se ka taa o munumunu salo ko o yɔrɔ kɔfilen na min ye Russie olu ka ministre min n'a ɲɛsin Russie ale ni jamana wɛrɛ kɔni ɲɛna n'a fɔ ko Sergei Lavrov ko ale kɔni mɛ taamana nin waati na France kɔnɔna la a yirala k'a fɔ bin tɛnɛndon yɛrɛ la ko a kan ka taa Egypte kaw fɛ yen ni ka tila ka i kunda arabu jamana tɔw kan ani farafina jamana tɔw kan walasa ka taa jɛɲɔgɔn baaraw ka se ka taa olu nu don nin jamana kɔfilen na an karamɔgɔ Ablaye an ye kunnafoni min sɔrɔ jamana kɔ kan bi sɔgɔmada la o la kun b'a da tuye nin ye. An bɛ dugawu kɛ basi lafiya yarabi ala diɲɛ bila yɛlɛ kɔnɔna na ala k'o sabati.